أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين. آمين. إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا الصراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. wajibate biye jumaye biye lahoroma donye ala nyinini ala madeli ala yafa deli kasujuri bi ala la ilaha illallah o foli chama wajibate ikado biyo doduma do bele jele ala deli juma dunya fe do faraka juma dunya fe ala maseli chaya ikado ay waseli chaya sarakati bo chaya wajibate jumaye do ngerengere ni do mi na buyane be subhanahu wa ta'ala bulu ambanyi na alafe akake aka ala kama bi juma do yen barka kama bi juma do yen bunya kama wajibate ka do mawdu salimi nambo kutumu kono wajibate ka do duwo ni sali anni sarakati minu mbora amanyi ni subhanahu wa ta'ala fe alaka ulu bele jile mina amina rabbi amina kadu anni bamanju che kadu anni majugu che kadu ikado anni janfantu che wajibate ikado gundo mimbi sana mimbi dugula mim bokera mingalama bote min galama ni janvando min dalembe ka jamana segere akebaw ala kun nagashi ala kun nagashi akebaw ya rabbi ala ka koshu mu nyina jamana ko amanyina allah ta'ala fe subhanahu wa ta'ala here kanu nyumanya ako jigi jamana de belajile amina rabbi amina jamana de belajile ka kenyo fo nyango kuma bana minine ni kuma chajugu wajibate Allah ta'ala kan kishoma ya rabbi amanyina Allah ta'ala shemasa masami nyednyeda masami la harada masami yejina ni meleken wurdana ne bun ana madeda ayini bela jeleda muhammadu rasulullah wa kanu kama arbuka min daleme madina amanyina Allah ta'ala fa aya arbuka min ganu kanu in barka kama kanga jamana kishi kanga jamana ta koroni klebi bayabani bani wajibate amanyina subhanahu wa ta'ala kanga jamana de min bi jamana kono min bi jamana ko kan hami be mina gele be minga wajibate ka do fengo fenna bi miri ko ye here de kanyesha yerma ne ala kutate ala ku no ya anu bele jini bana be mina adali wajibate asumani ibe min galama ite min galama amani na Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala ka do anacha ala ku ka aka ala ya kama Muhammad wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alquran lazim baraka kama magani madne baraka kama kurishu baraka kama Allahumma in as Allah qal afwa wal afiyata amani na Allah ta'ala nete maten foye alamin sigay ya rabbi ya rabbi ya rabbi nam hajuma kadi Jumakadi wajabate namu ala nyekelende weche sebe balede kusobe ikamana bigwa kagwa wajabate kado ni limanya nani na ka ko Allah ta'ala de ni jima iningu bilafiya ala mangera malima nani ala kanange dangadi amai ala kanange wala nyuma dombali umai wajabate ikado ala kange wala nyuma dombaye ya rabbi ala kangoye ala kange dugude amonyi na Allah ta'ala fe bekaje sisa korota sanve wajabate kado ngania bemina ikika ngania sabati hakilna bimi ibi minga nga deli wajibate ede bodo wajibate ibulo korata nungani ibi malikono ibi malikoka ya rabbi أعوذ بالله من الشيطان الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد ورسوله اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين Jekapib kaka firfan la kodon Karamogo da batungora mbala tuko bedi wajibate ne be mbulo karika do mbi boni sebenye sebe mi nuka ma nouvelle horizon nyedangura ma mi nya sebe atwa de ko muribafin kamara ko akika do walde te ka ma denye shew wajibate ikado mi nya armei aka kose na wuli ka joni chesiri akera sababu ye wajibate ka do denjugu minu welela ninga fara arme kan wajibate sabla akundi ye jamana yere kelenya ani jamana nyeta kake sababu
ba ye a dabaro de kama wajibate k'a dɔn minnu kun bɛ yen n'a sɔrɔla u kun bɛ ɲininka girinkajɔ la fan wɛrɛ fɛ k'u yɛrɛ bɔ jamana denya la armée ye i k'a dɔn cɛ caman de ta u la ni ka fara an ka cɛdenw kan wajibate nka kɛlɛ wusulen ani kɛlɛ bara ka taa ɲɛ a yera k'a fɔ o caman de bara ka boli bi u bɛ boli u bɛ taa yɔrɔ jumɛn wajibate k'a dɔn jugu i k'a dɔn u bɛ taa juguw de nɔfɛ u kun bɛ fadi juguya de la an ka armée kulu kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko o min kɔlɔsira n'a yera wajibate chef d'état-major général des armées général de division Umaru Jara a ye kunnafoni di kɛ chef d'état-major et directeur de service a bɛɛ ma commandant u ko min ma PCAT n'o ye poste de commandement interarmée de théâtre wajibate commandant de zone de défense commandant Moku n'o ye mécanisme opérationnel et coordination inspecteur général des armées et services wajibate k'a dɔn fɛn o fɛn n'o ye ɲɛmaa ye a bɛɛ lajɛlen ka tabale kɛ ni ka welewele dakɛ wajibate cɛ o cɛ bɛɛ k'o kelen bɛ majɛ ye walima o t'a ka yɔrɔ la walima i k'a dɔn tɛ finitigiw fan fɛ Mali armée kɔnɔ wajibate k'a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ sɛbɛn kelen wajibate k'a dɔn sariya min kan ka boli armée kɔnɔ wajibate o de ye awa cɛden ni kɛlɛ waati don walima gɛlɛya nana i k'a dɔn i mana kusukusu kɛ i ni min ka kan n'o ye sariya o kan ka ta ka da i kan wajibate k'a dɔn sarakisɛ minnu bɛ armée kɔnɔ bɛnkanw i k'a dɔn olu ka tile i n'a fɔ article numéro 76 règlement du service wajibate armée kɔnɔ o ko min ma RCA a ko min ye boli ye wajibate k'a dɔn o ye kojuguba de ye min kɔni ye armée kɔnɔna ye a ka dɔn fana k'i bolila ka taa fara juguw kan o y'a damata maana ye wajibate k'a dɔn ko damadɔ bɛ yen kabini sisan min kɔni ye ayiwa u sara ye ani musaka ni makama min bɛ d'u ma o bɛɛ lajɛlen ka tigɛ kabini sisan o k'i bɔ a la n'i kɛra segifɛn ye walima i mana ye wajibate k'a dɔn gɛlɛya ni ɲangata min kan ka da i kan o fana na kɛ sabula tali bɛ kɛ ka ɲɛsin article 76 wajibate olu dɔnnen don sɔrɔdasi kulu kɔnɔ wajibate i k'a dɔn boli ni tununi o k'i bɔ yen a nana dɔn k'a fɔ min kɔni ye sɛbɛnfuraw ye ani sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen taara ka di gendarmew ni polisiw ma olu ka wulikajɔ kɛ ka jateminɛ kɛ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na n'i ye article 76 73 statut général des militaires wajibate minnu ni jalaki bɛ minnu kan walima minnu yɛrɛ ni ayiwa wulikajɔ ka kan wulikajɔ minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin i n'a fɔ ayiwa i ye kojuguba de kɛ wajibate ninnu bolili kɔni i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ sɛbɛnnikɛla kɛ sɔmin kɛra k'a dɔn k'a fɔ maa bolilen kɔni caman de ye i k'a dɔn ko minnu ma combattant réintégré armée kɔnɔ min n'o taara ka ɲɛsin processus de désarmement démobilisation réintégration DDR o ti dɔwɛrɛ ye wajibate minnu kun kelen bɛ ka marifa ta jamana kama ni kuma kɛr'u fɛ n'u sɔnna ka segin ka na jamana drapeau kɔrɔ u taara ka kɛ sɔrɔdasi ka makama ni bonya bɛɛ lajɛlen ta ka d'u ma wajibate hakaja i k'a dɔn a sɔmin kelen don k'a fɔ nin caman de kelen don a dɔnna fana k'a fɔ jalatigiba yɛrɛ dɔ bɛ colonel intégré colonel mi oui ale bɔra Bamaji jɛrɛkulu la u y'a kɛ colonel ka makama bɛɛ d'a ma a to a de ko Kamuna Age Menani de Foyita wajibate u ti ɲɛ taali kɔ an ka marifaw ani gundo minnu b'an bolo u n'olu bɛɛ lajɛlen de taara o kuma hinɛ t'a la a fɔn fɔ maa sɔrɔ i ni ɲangini ni ɲangata min ka kan o bɛ da i kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura l'indépendant karamɔgɔ de b'a tɔgɔ maa min ka sɛbɛnni don a tɔgɔ ye ko Ablaye Jara bloko na ni fɔlɔ Jara karamɔgɔ de b'a tɔgɔ filanan o na lase sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Mali armée karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye ntana ye e ko kan ka gosi an ka armée kun a ko min ye chef d'état-major des armées n'o ye général Umaru Jara ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ale ka nisɔndiya tigɛnɔ sɛbɛn a y'o de kɛ kunun ni ka ɲɛsin jamanadenw ma a ko kɛlɛ dɔ kun talen bɛ ka ɲɛsin an ka jamana kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ko malidenw an ka hakili latigɛ ko ngɔmiranan mɔden ala ye sebaya d'a ma tabarikala
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ kabini min ye kalo tile 2 karamɔgɔ de b'a tuma o bɛnna ntɛnɛn tɛmɛnen ma Mali armée ye blindé 119 de labɔ Gawo karamɔgɔ de b'a tuma ni k'u kun da Kidali kan sɛbɛnnikɛla ko u bɛ taa dɔɔni min ye armée de l'air ye karamɔgɔ de b'a tuma olu fana bɛ sanfɛ ni k'u dɔdɔlima ka taa maa o maa ne de ko k'i bɛ embuscade da Mali armée ɲɛ u b'i bɔ ni k'i kun ci k'i yɛrɛ kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye armée bɛ taa dɔɔni karamɔgɔ de b'a tuma a bɛ mɔmɔli la ka taa min ye cɛnnikɛlaw n'u bolominɛw ye k'a bɛɛ lajɛlen da kolonci ka taa karamɔgɔ de b'a tuma u taara se min ye Anefis Soforokun na yangadini ye min ye Bamancu ye u tun kɛmɛ ka min kɔni ye dugu kɔni k'a laminimini karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ u ye armée kunkan mɛn ka ban min ye mobiliw mankan ye ɲɔgɔn kɔfɛ u sina ka mugujugu fili daminɛ armée sebali Anefis kɔni sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma n'u ye mugujugu fili i b'a ye k'a fɔ min ye sanfɛla n'o ye armée de l'air ye olu y'u kanto dugumamɔgɔ ma a y'aw jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ baara ban sisan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye mugu ye u b'a fili ɲɔgɔn kan cogo min na karamɔgɔ de b'a tuma kiriw min ye AK-47 ye ka taa bila min ye blindé jugumanbaw ye i bɛ gɛri yɛrɛ min dɔnɛ kun'o de bolo dara Anefis sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali armée ye karamɔgɔ de b'a tuma u y'a sama k'a da tulu la karamɔgɔ de b'a tuma k'a da jaba la a ma ɲa min kɔ min ye Bamancu ye u y'a dɔn k'a fɔ Mali armée kunnama n'o ye 2012 waatiw ye ani Mali armée lama karamɔgɔ de b'a tuma n'o ye 2023 ye kelenw tɛ min ye Bamancu ye karamɔgɔ de b'a tuma u ye marifaw fili n'u k'u kunda tu kan u y'u gɛn ka t'u bɛɛ minɛ kunu maa min minɛna n'o ye prisonnier karamɔgɔ de b'a tuma min ye Anefis ye kɛlɛ bannaw sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ min ye safiyɛntɔ ye Ala de b'o dahirimɛ d'a ma min ye dugaw minnu bɛ kungo kɔnɔnaw la karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ dugaw ka kalo 2 dumuni Ala y'o d'u ma ka ban maasogo kɔni sɛbɛnnikɛla ko min ye Tuaregi ye ka taa bila jadisi min kɔni tiɲɛnikɛla ye karamɔgɔ de b'a tuma ni kuma yɛrɛ jari da kɔnɔ i b'a fɔ ko hali wulu ka fisa ni maa minnu ye maa minnu bɛ ka ɲɛmaci ka bila u ka jamana la min ye jamana k'a kɛ batɛmɛsira ye kun t'a la ju t'a la sɛbɛnnikɛla ko hali jɔyɔrɔ min bɛ wulu la a t'o tigilamɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali armée ye an bɛ taa se kunu tilebin d'a ma waati min na karamɔgɔ de b'a tuma i b'a ye k'a fɔ Mali armée y'a sago sɔrɔ n'o ye ka don min ye Anefis kɔnɔna ye ka taa sigi i b'a fɔ ko masakɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye Bamancu ye karamɔgɔ de b'a tuma ni nimisa b'u la kunu Anefis u ye nimisa belebeleba kɛ a ko min kɔni u ka maramafɛn jugu fɛn fɛn b'u bolo karamɔgɔ de b'a tuma u b'u la k'a bɛɛ to Mali armée bɛ se ka min da kolonci a y'o da kolonci maa tɔ minnu bɛ yen minnu sera ka porokoto yɔrɔ sɔrɔ olu donna Kidali ka ban sɛbɛnnikɛla ko n'i ye Anefis ni Kidali lajɛ Mali armée k'a bolo da Kidali kan o tɔ tora kilomètre 60 dɔrɔn ye u ko ni Anefis bɔra yen karamɔgɔ de b'a tuma yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen bilen ko o de ye ka taa Kidali minɛ a minɛ bawla u kana taa Kidali ngɔ dɛ n'u ye kɛlɛ kɛ k'a ban bɛɛ fara k'u ban u ye kɛnɛ fura k'a jɛ o tuma ni ngɔni bara bɛna ni kɛlɛ fara tuma min bɛna i ɲinɛna min kɔ ni nin y'a san 30 ye i bɛ taa ta ka fougère bɔ a la kɛ ngɔni bara i ma ɲinɛ o kɔ di non n bɛ taa n'a ye o tuma Ala k'o yira an na joona sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tuma min kɔni ye Kidali ye k'an kana sɛgɛn ka dugawu kɛ an ka kɔlɔsiw ta karamɔgɔ de b'a tuma sabu kurukɔnɔmɔgɔw bɛɛ sɔrɔ kelen ye a ko min ye ba tigɛ ko ɲuman ye o ye maliden bɛɛ lajɛlen kunkanko ye bi a ko min ye Bamancu ye e ko maa o maa bɛ ko mobili b'a bolo bɛɛ lajɛlen ka mobili ta ka ban karamɔgɔ de b'a tuma ni k'u ka somɔgɔw don a kɔnɔ ni min tɛ ka taa Algérie o bɛ ka taa Niger kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate namu ni sa ye wulu bugɔ kungokolo kɔnɔ sira dɔnbaliya tɛ a bɛ tigi kɔnɔ de Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Alliance bɛnkankura Jabate k'a dɔn sɛbɛnkura in maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko MS Traoré MS Traoré a ko diinɛ burulaku kan Jabate k'a dɔn gɛlɛya de bɛ gɛlɛya min bɛ ɲanfamubaliya don wa yalima nzɔn dɛ i ta de ma n'o tɛ min ye sirikɛ ye Usumani Madani Sherifa Hayidara Jabate i k'a dɔn a n'a denw sunamɔɔw kɔni ɲɛna ko Hayidara bara k'u dalakɔrɔbɔ de k'a sɔrɔ a bara ka fɛn min fɔ a bara k'o baara de kɛ hayaw ni dalu minnu b'a bolo Jabate a bara k'o de kɛ sunamɔɔw kɔni ma dansɔrɔ Jabate k'a dɔn ɲina mawuludi i k'a dɔn a kɛra kɛcogo min na mawuludi Jabate nisɔndiya don a Seyidu Usumani Madani Sherifa Hayidara an karamɔgɔ y'o jira Jabate waajuli 100 de kɛra jamana fa bɛɛ lajɛlen na nka Usumani Madani Sherifa Hayidara ta
sisan bwajibate ka don o ɲɔana maye ka sababu kɛ bwajibate danaya ani maanivi yɛrɛ min b'a nɔfɛ o fanga de ka bon sunnamow bwajibate ka don fɛn min yɛrɛ ka gɛlɛ olu ma bwajibate saa kalo 12 o de ye mawuludi kɔni bwajibate san o san dɔ de bi fara mawuludu yɛrɛ kɛba jama kan san o san hadamaden ka danaya ani ka sɔn Usman Madan Sherifa a ye dara ye san o san o de bi kɛ denw kɔrɔbayara bwajibate ka don dɛmɛba caman sɔrɔ la sabula Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na denkɛ bwajibate olu bi bɔ ka taa fa bɛɛ lajɛlen la hali dafe jamana in i k'a dɔn mawuludu sali sirikɛ a ka den dɔ taara an ka dafe jamana na sɛbɛnnikɛla ko a bɛɛ kɛra fɛn kelen mawuludu y'a jira k'a fɔ nisɔndiya don kira Mahamadu ya Rasulullah o ka ayiwa bangeni o nisɔndiya o kan ka kɛ ni diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye i k'a dɔn sirifukɛ i k'a dɔn ni denw u y'u lama n'u y'u lama an y'u b'an gɛrɛmɔ a nɔfɛ bwajibate kabin'o kɔni kɛra sɛbɛnnikɛla ko a ko sunamaw kɔni kɛlen bɛ k'o de kɛ mankan ye n'i taara réseaux sociaux kan bwajibate i b'a ye k'a fɔ ayiwa min kɔni ye kuma caman ye tegelemanu i k'a dɔn ka taa se i k'a dɔn dalugɛlɛnw ma min ye sirifukɛ y'a dun tɛ bɔ a cogo la sɛbɛnnikɛla ko a ko Bobo Julasokaw fɛ yen min ye Kɛsiki Hayidara ye i k'a dɔn o tun bɛ yen bwajibate k'a dɔn ayiwa min ye sunamaw ye olu kɔni da kɔni gɛn bɛ i k'a dɔn kuma yɛrɛ de ye ani tegelomali ye a yɔrɔ dɔw bɛɛ ye f'u bɛ tali kɛ tɔgɔ yɛrɛ ma a ko nin wulikajɔ ni nin jateminɛw bwajibate an bɛɛ lajɛlen ko la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah bwajibate a ko sunamaw ka wajulu imami dɔ bɛ yen i k'a dɔn imami gana don a tɔ de ko Mahi Watara jumajan dɛmɛni bwajibate k'a dɔn kɔni ka ayiwa wajulu sɛbɛ bwajibate ko a ye tali yɛrɛ de kɛ tɔgɔ ma a ma dɔ wɛrɛ fɔ dɔn minnu kɛra ɲɛnajɛ minnu kɛra a ko ni ye kuma caman de fɔ bwajibate k'a dɔn kuma ninnu min ye Usman Madan Sherifa Hayidara bwajibate a bɛ komi sɛmɛ sabula cɛ wo cɛ ko i ti ɲɛ sɛmɛ yeli ko i ɲɛna fɛn saba bɛ i b'o cɛ ɲininka ko mun i bɛ bu pɛrɛ i bɛ pasa tigɛ i bɛ kolo kan wulibali dɛ ni nin bɛɛ kɛra de bi se sɛmɛ ma sɛbɛnnikɛla ko a ko surukɛ bwajibate k'a dɔn san 30 san 40 ko kelen bi sen na dɔ de bi fara kan daluw dun b'a bolo a b'o de fana fɔ bwajibate a ko in gɛlɛyara nka ni maa min bi jamana fɛ an bi donni min na ko bi jamana faamaw k'an ka jateminɛba kɛ bwajibate nin ɲɔgɔn sama ni nin ko gɛlɛnba min ani a bɛ ka kɛ nanuw ye bwajibate k'a dɔn man ka diinɛ na kuma kan ka kɛ min kɔni b'a to minnu bi nani kɛ walima ayiwa minnu bɛ kuma jugu tan ka fɔ bwajibate diinɛ na i k'a dɔn ko cɛjuguba don a bɛ se ka na ni fili ye a bɛ se ka na ni dusumakasi ye bwajibate a bɛ se ka na ni dusuba ye ala m'an kisi la an dun t'o kɛnɛ kan bwajibate i k'a dɔn diinɛ i k'a dɔn a walankatalen don bɛɛ lajɛlen n'i ka dalu bwajibate i k'a dɔn a silamɛw mana da maa min na u bɛ tugu o de kɔ dɛ nin kun ye sɛbɛnni an ye min salo ka bɔ Nouvelle Alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la le républicain worodugu jekwa ni foroba ɲada sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ko MD a ko min ye semasi ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'o ye Imam Mamu Diko ye ale ka tɔn e ko min kɔni welewele dakan o kɛmɛ k'o kɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ bi kunya kalo tile 13 k'u bɛ fɛ ka bɔ ka taama sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye coordination des mouvements et associations sympathisants de l'Imam Mamu Diko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u y'u sigi ka jateminɛ dɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ jamana gouvernement n'o ye porte-parole ye ale bɔra n'o ye colonel Ablaye Maïga a bɔra ni ka min ye kunnafoni min di jamanadenw ma kalafili bɔli la a tɔgɔkɔrɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ u y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye sariya kan sɔsɔ belebeleba ye e ko sera ka bɛn olu mɔ de ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Imam Mamu Diko ye ale yɛrɛ kɔni fana y'a yira k'a fɔ waati dɔw tɛmɛna karamɔgɔ de b'a tɔgɔ tuma min na min ye sigikafɔ min kɛra n'o ye Assise nationale de la refondation ye o tuma olu y'u ka ŋaniya bɔ ka bin k'olu kɔni bɛ transition fɛ a ka kɛ san 2 ye sɛbɛnnikɛla ko min ye san 5 ko in ye o t'olu fɛla ko ye olu dun ɲɛbɔ tasira la an bɛ don min na ko bi sɛbɛnnikɛla ko min ye Imam Mamu Diko ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ cɛkɔrɔba ko ale ye dɔ kɛ mankun na o tuma ko mankun banna min kɔni wuli ka jɔ ye ale n'a ka tɔndenw k'u bɛn'o de boloda juma nata karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'u bɛna
kangarada kan kɛ sɛbɛnnikɛla ko olu ka taama ye o kuma min ye fasodenɲumanya k'a bɛ bila o minɛn de kɔnɔ sabu k'u tɛ bɔ ka yɔrɔ tiɲɛ u tɛ bɔ ka gɔngɔrɔn fili nka min b'u kun n'u kan cɛ k'u bɛ bɔ k'o de fɔ o y'u jo ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura min ye jamana ɲɛmaaw ye mun na kalafili min kan ka kɛ Jean février nata karamɔgɔ Dabatungura mun na o bɔra dɔgɔkɔrɔ o kuma min ye jamana ye n'an sera janvier ma karamɔgɔ Dabatungura kalafili don min fɔra ni kalafili ma se ka bɛn n'o ye min kɔni semasi ma u y'a yira jamanadenw la o kuma k'u bɛ bɛɛ lajɛlen kɛ seere ye olu tɛ ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw yamaruya bilen k'a fɔ k'olu ye fangatigi ye sɛbɛnnikɛla ko min ye kolonɛli Asimi Goyita ye n'an sera février kalo tile 4 ma karamɔgɔ Dabatungura olu kɔni b'a ɲini sa min kɔni ye civil dɔ o kana cɛmancɛ fanga kunna karamɔgɔ Dabatungura n'o ma kɛ sa karamɔgɔ Dabatungura i ka da la k'a fɔ olu bɛ wulili kɔni daminɛ u y'a yira k'a fɔ u ye min kɛ fanga tɛmɛn'o la o ma bɔ maa kɔnɔ min ye Ibrahima Boubacar Keita ka fanga n'i y'a ye o dafirila Ala ni Imam Mamou Dicko nka sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye kunu ye ani bi kelen don wa kanu mun bɛ k'a ɲɛsin sɔrɔsiw ma ani kunu tɛ kelen ye a ko ni maa min wulila sɔrɔsiw kama bi karamɔgɔ Dabatungura e ko i ka ɲini fɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ye de a ko min ye Imam Mamou Dicko ye karamɔgɔ Dabatungura ko waati dɔ kuma sera sa an ka jinikan koliji la nɔ tɛ min y'an ka finitigilakaw bɛ baara min na n'a fɔra ko politikimɔgɔw bɛ ka wuli ka jɔ kura kɛ karamɔgɔ Dabatungura ni ka pisi basa don baaraw la ko jamana bɛ jɔ kan kan wa jamana bɛ segin a kɔ kan kan o kuma min ye politiki ko ye karamɔgɔ Dabatungura o kɛlɛ ti ban o kuma min ye jamana ka hakilina minnu bɛ n'o baara kɛra ka ban ka kɛnɛ fura k'a jɛ kuma min na an na bɛn ni ɲɔgɔn ye tabarikala nka min ye wuli ka jɔ ye ka ɲɔgɔn buruja fanga nɔfɛ ka sɔrɔ sɔrɔsiw bɛ gɛrɛ la k'an bɛ fɛ ka gɛrɛ de dansira la walima an bɛ jamana de nɔfɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le républicain kɔnɔ u ka bi bɔli don Ahmed Jakite Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Dabatungura bala cogo bɛ di wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ci kan o don wajibate a bɛrɛta npogotigini n'a kɔnɔya fɔlɔ kɛra filani ye a laban bi sera denwolo ɲɛ wajibate k'a dɔn a bɔ sɛbɛnfura in dugumu bila boli la sɛbɛnni yɛrɛ kɛba i k'a dɔn a to a de ko AD o don wajibate a ko 16e jɛrɛjɛkulu don min ye wulikajɔ ni cɛsiriba kɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔfɛ maliden minnu bɛ tunga taama na a ɲɛmaaba maa fila tɛ wajibate k'a dɔn Mohamed Sherifu Aidara kabini maa fila maa saba tɛ ko ɲɛdɔn bi jamana 40 ani kɔ nin bɛɛ lajɛlen ko 16e ka da Mohamed Sherifu Aidara a ka baara ani hakilina minnu b'a la ni dɛmɛ tali ka ɲɛsin i k'a dɔn olu ma kɔsɛ in na wajibate i b'a ye k'a fɔ ŋunungunu dɔ barika bonyana jamana kɔnɔ kosɛbɛ wajibate k'a dɔn kamalen dɔ bɛ Faransi maa dɔnnen dɛ a to a de ko Bayide Darame nka ne y'a dɔn cɛbilen Darame baden dɔgɔnin dɔ fakelen bakelen wajibate i k'a dɔn o de wulilen filɛ ko a na gɛlɛnkɛ da diyagoya Mohamed Sherifu Aidara sabula wajibate k'a dɔn nka n'i ye nin ɲɔgɔn na ko ye i k'a dɔn Bayide Darame fɛn t'a bolo wajibate k'a dɔn bolokolo don sɛbɛnnikɛla ko kɔni ka wuli k'ale bɛ kɛ ayiwa i k'a dɔn CDM ɲɛmaa ye wajibate k'a dɔn fɛn dɔ de b'a kɔfɛ sɛbɛnnikɛla ye min fɔ n b'o de ɲɛf'i ye a ko min ye Conseil supérieur de la diaspora CSDM wajibate i k'a dɔn bɔsindigi la yɛrɛ kɛnɛ kan garaba don nka nin ko min kɛlen filɛ i k'a dɔn cɛkunbaba dɔ bɛ o de kun bɛ i k'a dɔn Bayide Darame kɔfɛ a ko de nana dɔ kɔsɛ in na i k'a dɔn o ye Abibu Sila ye Abibu Sila banna don fonisire don wajibate Abibu Sila ye fonisire ye n b'o f'i ye ka d'a kan fonisire don min bɛ Gabon Abibu Sila min bɛ Gabon fonisire don a ye ne sɔn hali n t'a da dɔn nka ni kuma tiɲɛ nana o fana fɔli o ye wulibali don dɛ fo ka fa o fanye Habibu Sila wajibate mun de bɛ Habibu Sila yɛrɛ kɔnɔ katara Mohamed Sherifu Aidara ma Sherifu komanda ye dɛ wajibate sabula ale de nin nafoloba in bɔ a ye dabali tigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ko in yɛrɛ ju minɛna min na y'a dɔn de ɲɔgɔn ye ba min kun gɛlɛn bɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ ka kɔsɛ in na ɲɔgɔn ye min kɛra an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ de tigɛlen kun bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ka kɛ Mohamed Sherifu Aidara kɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ CSDM a kuma bi fɔ Sherifukɛ n'o ye Mohamed Sherifu Aidara tɔgɔ kana fɔ wajibate o de la wariba kule bɔra i k'a dɔn Abibu Sila ye dabali caman tigɛ Bayide Darame kɔni dɛmɛ ni kadara kɔnɔna na nka wajibate k'a dɔn Ala ma maa da min kama i tɛ k'o ye sɛbɛnnikɛla ko dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra wajibate ka dabali jugu yɛrɛ tigɛ i k'a dɔn nin ko in bi dabɔ don min i k'a dɔn fɛɛrɛ ka kɛ min kɔni bɛ se k'a to ayiwa Mohamed Sherifu Aidara i k'a dɔn o bɛ se ka minɛ yɛrɛ de ka t'o datugu kaso la a wuli ka jɔ ni a ɲɔgɔn janfa barika
barika bona kosobe wajabate ka do be di darame na ka bavla jugu nani sigi kenaka wajabate nga sebenekela ko ala mi daminga mai tukoyi sabula mi nye wari kule bade bora abibisi la fe ka bayde darame deme nga mi nye Mohamed Sherif Aidara wajabate ka do forum mi na kera atogo ajanjo ikado akuna wolo Sherif kana tara kasawo ke munye wajabate ka do mawo manu nana kenaka o ba do Mohamed Sherif Aidara aye wuli ka joni chesiri minge janvan fo wodigara o mache ka boka bi akwami doni na kobi ko nyere laba de nana do kosaina ka fode awa Mohamed Sherif Aidara mungele ya yere de ba alere ni aiwa ikado Abibu Sila ni nyanje sezdemu ko yere be Abibu Sila bulu dalu jumaina wajabate ni bele jele yingali note o bele jele ko aye jakulu mi na nane do kamali do ndeme o ma afla be ko malide minu ndamane da bu deme wajabate kadda dalu jumaina ikado do bita do mangutu tiya wala ka do toro walma warbe ngu kata ma warde me ika kada mungelinga sebene kala ko ningo damanda de nana ni gelai ika do Mohamed Sherif Aidara ika do ay wa forum ba mi ngera ko sena note be di dara me ba do Mohamed Sherif Aidara chemi ningo nyi sebani anye mi za lo ka bo chika kono akabi bolla anta karamogo o laban ye boliye ne ben tika dongo kura journal aujourd'hui mami ya sebe atoko ko Kasimu Tira karamogo da batungora ako angata kele no be kolonjeba marala karamogo da batungora ni fiye bora mi fiye duma sabanigala ko ako ni mali jatimi na minya nga dugoro nanfolo ye karamogo da batungora jamana dugoro la kebe debe minyi mari jane sanu ble no e sanu lengo ye sabanigala ko ako minyi anga cheba doye karamogo da batungora ale koni ye société do jo no de société Golding Mingie karamogo da batungora baye ka fo sanu ye ka nyini santani ko karamogo da batungora ko bara ko ni abina sa kunche rola sebenigala ko akoni ya lajamin ko ni dugumu no ye kele ye karamogo da batungora ale be kolonje ba marabolo la e baye ka fo wuli ka jobele ba o kara minye permis ya maria dile jamana nyemo fe okuma ka se ka sanu barake sebenigala ko min ko ni sanu ye ka nyini karamogo da batungora ka tigaka ka dala kuma na ko sanu be karamogo da batungora baye ka fo ni yo santani kele minye kumani ni wuli ka jo fenfe nganga ke manshi munu kanga sigi karamogo da batungora ma munu kanga ta munu kanga baro boloda sebenigala ko nyana blala ni bela jelen kera ka bampeu ni ya laje mami ra ye kotigi o de ye Jibril ezoromeye sebenigala ko ako zorome karamogo da batungora baye ka fo banado na polotigi do ako ni ya jatemina minye dugu joro nanfolo ye abo donko dona kari ani dana bawo utiga be nyogombolo konnala sebenigala yira ka fo ni ko ni bena ka fien belelba de dale to jamana kono mi mina to jamana nanfolo to be se ka yirwaya sebenigala ko ako min ko ni sanu boron ye karamogo da batungora baye ka fo mamunu kan ka baro boloda min ko ne jamana duru bonyango ye Mali Burkina Faso Ghana Togo ale ne Afrique du Sud e baye ka fo ni cheba mamunu be sanu bon yedon ka dona kari ni bela jelen farala nyon ka ni ka bara kun folo ke sebenigala ko ni ya laje min ko ni bogom kan ga chega do izini kono karamogo da batungora nin ko nyonyo ko tenten e baye ka fo min ko ni o bara kun chera ko ba min ni sanu folo yere ko bo izini dafe karamogo da batungora ko totora kle damado ye sebenigala ko bara munu kan ga keme sarala min ye bi kono toni dure o kara ka ba ako ni ko tabolo laje karamogo da batungora min ye kira sanu mabay ndo mawludu kum kon naye min ko ni duguden ulu farala nyonka dugutugu ni ladala maw ni dine maw karamogo da batungora ni bela jelen willa kana min ye société yere jabalala ni ngana alquran kalambele ba ke min ye fatiya wiye duwawu do jamana ye karamogo da batungora kira sanu mabay ye ablala bara muna karamogo da batungora ninka mawludu boyana karama ninka sika dado ni bela jelen la tumunun kera ka sika lafiyaw ke sebenigala ko ako min ye dugudo nyo yuka kanu baga yira ka nyeshi Jibril zorome ma karamogo da batungora kabina uluka dugu boyi fiena ninga bla yelenka ako ni ko tabolo laje ako min ko ne ni sanu boro belele banye karamogo da batungora min ko ne jamana ayaki na kuro mun tasanu ko la karamogo da batungora ni mena ke deme belele bawdi ye min ye Jibril zorome ye karamogo da batungora kale ni min ye zoologu ye no ye dugu jogoro nanfolo dombaw ye ka no bayirika de bolo be nyokombolo sebenigala ko ako min ye sanu ye na boli damnena karamogo da batungora ko sanu mun be ka dagushi ka bo ka fo ko barabe josa min ye santan ko kodo ako barabe na ke kene fiafia mun ka karamogo da batungora obiti jo min ye hectare mu kan bonyongola ga yorom yere kurlendo ni barabe na kola o ye hectare bidru ye tabarakala sebenigala ko ako jinugo mun kan ka boka walangata karamogo
karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ka ɲɛsin sigida ma a k'o dilanna k'o ban pewu hali kɔnɔ ka dakuna kelen ta o ji la karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ k'o labɛn sabatira ka ban min ye sigidalamaw ka lakana sigidalamaw ka yiriwa min ye forajiw ye ka taa bila kɛnɛyasow la min ye kalansow ye karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ka taa bila min ye siraw ye k'olu gratter ka di sigidalamaw ma fɛn fɛn kan ka kɛ usine ka hakilina kɔnɔna la ko nin bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra k'a ban pewu golding min karamɔgɔ dɔ b'a tɔgɔ ko nin bɛna kɛ ŋɔni belebeleba de bɔlen malidenw sen na min ye mali sanuko nasira ye kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ journal aujourd'hui kɔnɔ Kasimu Tera ale ka sɛbɛnni don Bojabate ne bɛ n pan n bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau Bojabate k'a dɔn sɛbɛnfura ye biko m'u bila bɔli la sabula nin y'a bɔli ko 3,873 ye maa min ye sɛbɛnni kɛ Bojabate a to a de ko Y Dumbiya Yakuba ko a ko min ye Ikoma ye san 18 dade ani baara ti kɛ san 18 Bojabate i ka do Badara alu sajaja alu tomuta le juif noir milliard joli Bojabate ama koroto asigi bɛ ka ala kono sabula fasugodo Bojabate ako Ikoma a joli Bojabate santani jegi bi nga kosa ina so mingele do malifa makuraw fɛ Bojabate awa min ye ministre Musa Alassane Diallo ale min ye jago ani usine ministre ale ye wuli ka jɔkɛ kunungo ninga ti ɲɛda awa usine bainga no ye Ikoma ye sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni minnu gɔni zɔrɔla o yɔrɔw la Bojabate Ikoma joli a joli baara ti kɛ ka sɔrɔ Kulukɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka nafa ni hɛrɛ o bi min bi sɔrɔ Ikoma na danda la baara foyi tɛ ka kɛ Kulukɔrɔ Bojabate ko i bi nafa sɔrɔ ka tɛmɛ Ikoma kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Ikoma Bojabate k'a dɔn nafolotigiba dɔ b'an ka jamana kɔnɔ min ye Badara alu sajaja ye alu Bojabate a ko Ikoma a joli Bojabate santani jegi bi nga kosa ina so mingele do malifa makuraw fɛ Bojabate awa min ye ministre Musa Alassane Diallo ale min ye jago ani usine ministre ale ye wuli ka jɔkɛ kunungo ninga ti ɲɛda awa usine bainga no ye Ikoma ye sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni minnu gɔni zɔrɔla o yɔrɔw la Bojabate Ikoma joli a joli baara ti kɛ ka sɔrɔ Kulukɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen ka nafa ni hɛrɛ o bi min bi sɔrɔ Ikoma na danda la baara foyi tɛ ka kɛ Kulukɔrɔ Bojabate ko i bi nafa sɔrɔ ka tɛmɛ Ikoma kan sɛbɛnnikɛla ko a ko Ikoma Bojabate k'a dɔn nafolotigiba dɔ b'an ka jamana kɔnɔ min ye Badara alu sajaja ye alu ale de ye dana ta ka d'a ma ni kana min ye baaraɲɔgɔnya la sɛbɛnnikɛla ko maa min y'a kunbɛn an ka pankurutigi Modibo Keyita o de ye Mali premier ministre n'o Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɛrɛfɛ min ye jamana gouvernement min ye o ministre olu fana tun b'a kɛrɛfɛ a ko min kɔni ye Nigérikaw ka premier ministre karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min kɔni ka dɔdɔlima ka taa bila masakɛbulon na min ye jamana kuntigi n'o ye colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ kɛrɛfɛ a ko ale ka nali bɛ bila minɛn caman kɔnɔ fɔlɔ o ye bonyamasegin a ko ni tasuma b'i ka dugu la karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'i ye maa minnu ye ka boli ka na ni ji ye ka boli ka na ɲininka i ka lahila la a ko de i ka maa ye ko ye min ye olu ka jamana wulikajɔ min taara k'u sɛgɛrɛ a ko Mali ye min ta k'olu sɛgɛrɛ ko olu tɛ se ka ɲinɛ o kɔ abada sɛbɛnnikɛla ko min ye ka danajuguya ta ka Niger sɛgɛrɛ Mali kangara u ni danajugu cɛ k'a yira k'a fɔ ni min kɛra Niger la i b'a fɔ k'i y'o de kɛ Mali la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kɛlɛ ta ka Niger sɛgɛrɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ premier ministre y'a yira k'a fɔ i b'a fɔ k'i y'o kɛlɛ kelen ta ka Mali sɛgɛrɛ a ko bonya bɛ Mande bonyamasegin bɛɛ o tuma min ye CEDEAO ka danajuguya ye ko Mali de ye olu ko k'olu jɛ Mali de ye olu bɔ tɔɔrɔjugu kɔnɔ wa Mali de y'a jɔ olu kɔkɔrɔ k'a nana Assimi fɔ ko Assimi ni ce sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali ka gundo min b'an bolo karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kabini Sunjata ni Firinu tile min ye cɛba minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali ye kunnawolo ni daraja ni tɔgɔ duman minnu sɔrɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ CEDEAO yɛrɛ danajuguya min ta ka Mali sɛgɛrɛ ko mun de y'a to an bɔra o danajuguya kɔnɔna la k'an fana kan ka gundo dɔɔni k'u tigɛ dɛ an ka gundo tɛ dɔwɛrɛ koyi dugawu ni barika wulibali don o de y'an kisi i ka kuma ɲɛ tiɲɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'a tɛ taa abada f'an ko gundo dɔɔni k'a tigɛ a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min y'an ka cɛmancɛ fan maaw ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ u b'u nɔfɛ u ka tɛmɛ n'u ka baara ye ko k'o fana gundo k'u tigɛ min ye Mali ye an bɛ ka sebaaya sɔrɔ juguw kan karamɔgɔ de b'a tɔgɔ jugu kelen b'u ka jamana in kɔnɔ ko k'o fana gundo k'u tigɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Nigérikaw ka premier ministre ye a kelen kun tɛ ani ministre caman nana an ka jamana kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen ye kuma ɲɔgɔnnaw kɛ u n'u tɔɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ a ko a kɛra Bafa ni Kilicɛ ye
Niger premier ministre aka bara falen ne sigina ka taa ka jamana kɔnɔ dɛbɛ n'a ye Mali ladege o kuma k'u daga sunɔgɔ kunnafoni filani an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ u ka bi bɔli don Bojabate k'a dɔn sisan Kayikaw fɛ yen sabula min ye mois de la solidarité an b'o la Kayikaw fɛ yen cɛkɔrɔba min ka kɔrɔ Kayi bɛɛ ye o ye Alaji Hami Ɲanɲe Bojabate i k'a dɔn gouverneur ni faama minnu bɛ yen u kɛlen bɛ ka bonya ta k'a sɛgɛrɛ an bɛ taa an sigi cɛkɔrɔba kɛrɛfɛ Hami Ɲanɲe ka du kɔnɔ Kayi Bojabate i k'a dɔn ni ko o masala dumanw la a ka baro ka di dɛ Ahmed Jate Jeka pip k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ Dabatungura n bala cogo bɛ di Bojabate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba maa min y'a sɛbɛn fasiri Adama Daramɛ Daramɛ tɛ fɛn lankolon sɛbɛn fiyewu Bojabate k'a dɔn fɛn o fɛn n'a tugura la i b'a sɔrɔ wulibali don a ko min ye Lambidu ye commune rurale ye maire min bɛ yen RPM maire don a tɔgɔ de ko Mamadu Kulubali Bojabate k'a dɔn Mamadu Kulubali a laban na dugudenw jigi ban ka sababu kɛ Bojabate k'a dɔn a ja ka gɛlɛ a ti sira jɔn ni de faralen bɛ Mamadu Kulubali k'a dɛmɛ Bojabate k'a dɔn dugukolo ŋanamuni yɛrɛ la a ko min ye Ala ma hinɛ na ɲagatelakaw ka cɛkɔrɔba o de fatura ka du to min ye Nɛnɛ Bobara Bojabate k'a dɔn dugukolo k'a daraka la kɛnɛkolo jala kan wa federakili dama tɛ koyi ka tila ka so jɔ a la so min n'a yɛrɛ b'o loyer ta ka sɔrɔ mairie ta tɛ a ko min ye avrikalo tile 24 tɛmɛnen pour d'appel Kayikaw fɛ yen Bojabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kamana ganna sabula i k'a dɔn mɔgɔw ɲɛna sariyatigiw bɛna fɛn min fɔ Bojabate i k'a dɔn u bɛna taa i k'a dɔn dugukolotigiw yɛrɛ de olu sagoya la nka i k'a dɔn a bayɛlɛmana a kɛra ko kura ye ka sababu kɛ mun ye maire Kulubali Bojabate i k'a dɔn a ɲinina de a b'a ka baara kɛ dugukolo min k'a ta tɛ Bojabate i k'a dɔn a ta tɛ bi a ta tɛ sini min ye immeuble ye ale bɛ se k'o jɔ cogo di wali dugukolo ka k'i ye maire ye Bojabate dugukolotigiw bɛ yen a ko nin ko in kɔni gɛlɛyara Lambidukaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen kamana ganna min ye Nɛnɛ Bobara o tiɲɛ tabaw Bojabate k'a dɔn olu kɔni kamana ganna u t'a dɔn u bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka t'u ta fɔ ye a ko dugukolo min bɛ yen ni a fiyɛfiyɛ bɛ mètre 339 bɔ a bɔsiw la kɛnɛkolo jala de kan wa i k'a dɔn u fa wɔsi don sabula olu de tiɲɛ taba ye ko in kɛra cogo di bi tɛ dɛ san 1966 ɲɛba Usubi Ɲagate Ala k'a hinɛ ale de kun ye i k'a dɔn Lambidu dugutigi ye Bojabate a don a ye ŋaniya ɲumanɲanba ta ŋaniya min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamajɛfɛn ma sabula kɛnɛ belebeleba a y'a ɲini min ye ayiwa Ɲagatelakaw Nɛnɛ Bobara i k'a dɔn o somɔgɔw fɛ Nɛnɛ Bobara yɛrɛ i k'a dɔn ayiwa yɔrɔtigi yɛrɛ dutigi fɛ a ka yɔrɔ d'a ma a b'a di sabula mairie ko dabɔlen don faama ko dabɔlen don Bojabate wulikajɔ ni jateminɛw na min kɔni ye cɛkɔrɔba ye a don i k'a dɔn n'o ye Nɛnɛ Bobara ye ale jɛnna n'a ye ka yɔrɔ di yɔrɔ in dili Bojabate k'a dɔn mairie nana a sago don a la ka yɔrɔw jɔ Bojabate k'a dɔn fo ka taa se an bɛ donni minɛ ko bi mairie kɔni kɛnɛ tɔbaden de tora Bojabate ni kɛnɛ tora mairie ta t'o ye sabula dugukolotigiw de ta don Bojabate maire min n'o ye RPM maire Mamadu Kulubali o n'a jɛɲɔgɔnw Bojabate k'a dɔn olu sina ka na dugukolo tɔ mairie ka yɔrɔ ye min ye dɛ dugukolo tɔ ka sin ka a jɔli daminɛ ten u b'a jɔ tiɲɛ don ni mairie ta don olu ka cɛkɔrɔba de y'a di bila ko tɛ nka k'a jɔ k'a kɛ nafolo ɲini yɔrɔ ye Bojabate a ma di o kama fiyewu conseiller saba Maga Ɲagate Masila Ɲagate ani Madehaba Kamara Bojabate ninnu sina ka dugukolo in dilan u ni ɲɔgɔn cɛ Bojabate k'a dɔn k'a kɛ jɔli o jɔli ye i k'a dɔn ayiwa Bobarakaw olu laban nana ɲininkali kɛ sa k'a dɔn k'a fɔ nin ye ayiwa dugu de ta ye wa yalima maa ta don maire n'a jɛɲɔgɔnw de ta don koyi wa u bɔra k'a jɔ min kɔni ye luwanze u bɔra k'a kɛ magasinw de ye k'a nafolo minɛ Bojabate o yɔrɔ bɛɛ olu ye wulikajɔ boloda
la k'a fɔ nin di ɲɛ u y'u ta in da i k'a dɔn ayiwa min ye sigida ɲɛmɔgɔw ye olu ma fɛn bɔ a la n'a ti ɲɛ ko u ye kangari da maire yɛrɛ Mamadu Kulubali ko ni yɔrɔ min ka d'u ye ka t'u ta fɔ ye Jabate k'a dɔn yɔrɔ in kɔni y'ale ta de ye sabula maa fila min ye danga fila ye ka fara a yɛrɛ kan Jabate olu bɛɛ ye fila fila ta a yɛrɛ kelen ye duuru ta sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'u bara ka yɔrɔ in jɔ min ye kiriko ye u nana bɔ a la u ye jɛma kiribulo sɛgɛrɛ Jabate fɛn ma bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko wuli ka jɔ ni jateminɛ o saratigiw laban olu saliyara sabula olu y'a jira k'a fɔ nin ko in bi danga min na Jabate k'a dɔn olu tɛ se ko in kɔ sabula yɔrɔ in fiyɛ a n'a mankan bɛ yɔrɔ min Jabate k'a dɔn a yɔrɔ ka bon kosɛbɛ maire kun ye nkalon de tigɛ k'a fɔ a bɛna kɛ ekɔliso ni balontankɛnɛ i k'a dɔn ani centre de santé ani ɲɛgɛnw k'olu bi jɔ u laban taara yɔrɔ in jɔ u yɛrɛ ye Jabate a ko wuli ka jɔ la min ye sɛgɛsɛgɛliw nana jira k'a fɔ nkalon damanda de kɔni kɛra maire fɛ min kɔni bɛ se k'a to a n'a ka conseil b'u namaduna yɔrɔ in na Jabate sɛbɛnkɔrɔw nana bɔ i k'a dɔn u sina ka taa sɛbɛnkɔrɔ dɔ dilan ŋanama k'a kɛ n'a fɔ ayiwa dugutigi dilen de don olu yɛrɛ ma o dugutigi dilen sɛbɛnfuraw Jabate i k'a dɔn u nana o kow de ta k'o boloda marakaw fɛ yen Jabate ni maakɔrɔba ye min kɛ maa si t'a sɔsɔ hali ni ɲuman tɛ Jabate i k'a dɔn u nana u muɲu i k'a dɔn ka ko in filɛ k'a to yen nka u nana ye k'a fɔ kuma min ani dalu minnu fɔlen don Ɲagate ala nɛnɛ bobara ka denw Jabate olu y'a ye k'a fɔ nin bɛɛ nkalon de ye sabula mɛkalo tile 5 san 2000 Jabate wuli ka jɔ ni jateminɛw na u nana ye k'a fɔ maa minnu kɛra sɛrɛ ye ko yɔrɔ dira maire ma olu yɛrɛ ci tɛ balo la wa sɛbɛnfura in yɛrɛ kɛra date min na a n'o olu fatuli cɛ ka jan i n'a fɔ min ye awa ɲɛba Usuni Ɲagate o fatura kabini san 1987 aw dun ye nin ko in kɛ san 2000 Madi Ɲagate n'u k'a ma ko Baji san 1984 o fatura Gayiba Usubi Kamara o fatura san 1991 ani Kaba Ɲagate san 1999 Jabate i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen fatura ka kɔn san 2014 ɲɛ i k'a dɔn ayiwa san 2014 fana dɔ bolonɔ b'a la min ye Maga Ɲagate ye ani Mamu Makan Jabate ninnu bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ nin waati ma se sɛbɛnnikɛla ko ka nkalon ta ka da suw la Jabate i k'a dɔn nin su fɛn o fɛn tɔgɔ filɛ nin ye nin bɛɛ ye maa ɲɛnama ye dugu densɛbɛw don Jabate nkalon dara ninnu na ko olu bɛɛ lajɛlen kɛra sɛrɛ de ka sɔrɔ i k'a dɔn sɛbɛnfura in yɛrɛ la a bɛɛ nganamu ni nkalon de ye octobre kalo tile 6 san 2022 tribunal jɛma Jabate Ɲagatalakaw taara u ta da ayiwa min ye bɔgɔ jɛnnen kan u ye maa ninnu wele Jabate tribunal ko olu tɛna se i k'a dɔn u labanna k'a sama Jabate k'a dɔn min b'olu ni sanjɛ k'a sama ka taa ye hali n'a sɔrɔla kiiri kɔni tɛ se ka kɛ ni yɔrɔ tɛ minɛ u b'a ka yɔrɔ jɔ haraba sangazo magasin 3 jɔra ka ban o jɔli ka jɔ Jabate tribunal ma se ka fɛn bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ u bɛ wari min sɔrɔ magasin ninnu na a bɛ se 280 ma a ko yalima bɛ se ka kɛ cogo di nin ndigila ye i k'a dɔn tiɲɛ tabaw kɛnɛkolojala ka fɛn bɔsiw la Jabate ka sɔrɔ dugu yɛrɛ ta tɛ fo k'a kɛ maa kelen da ye maire ye a n'a ka dangaw an bɛ don min na ko bi nɛnɛ bubara a tiɲɛ tabaw Jabate u kamana ganna fo k'a fɔ k'a to ten u kɔni bɛ wele da kɛ sa sabula fo min ye cour d'appel de cas ye Jabate k'a dɔn ko in laban taara da olu tulo kan sɛbɛnnikɛla ko wele da nana kɛ Mamadu Kulubali Maga Ɲagate Masita Ɲagate Madi Henda Kamara Jabate i k'a dɔn jugement numéro 182 min kɛra octobre tile 6 san 2022 tribunal civil fɛ min ye jɛma ye sɛgi kɛra o jaabi de ka k'a fɔ min kɔni ye hakilinaw ni fɛnw ye ayiwa u kɔni u ma wasa dɛ u ma wasa hali bi an bɛ don min na ko bi Jabate k'a dɔn abɔtako filanan kɛra fɛn min na sabanan kɛ sabula cour d'appel de cas e k'u kelen tɛ ka wele da kɛ ka ɲɛsin u ma Jabate k'a dɔn yen de ye nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye ninnu kɔni ma jɛ u ka yɔrɔ kɔ sabula i k'a dɔn u ka tiɲɛ de don Jabate ni maire ko k'a b'o bɔsu la kɛnɛkolojala kan bɛɛ lajɛlen ɲɛna o ye kɛwale min den ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ sinsi kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔnba l'indicateur de renouveau sɛbɛnnikɛla karamɔgɔ tɔgɔ ko Adama Jabate a ko min ye siraba kan kasara ye karamɔgɔ dɔ b'a ni chauffeur ma maninfo mago to e k'u na dugudenw bɛɛ fa ka ban sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a min ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i bɛ kasara jugu mɛn min ye mobili dɔ ye ka hadamadenw donni ka bɔ dugu ni dugu o laban bɛ taa kɛ mobili bɛ t'i yara
a kɛrɛ kan walima a bɛ taa maanifin dafiri sɛbɛnnikɛla ko a ko kunnasini min ye mawuludu dɔ ye karamɔgɔ Dabatungara b'a ye k'a fɔ mobili dɔ min ye compagnie privée dɔ ye a ye a doni daliba dali Bamakɔ ani k'a kun da kita kan sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ a selen dugu min na n'o ye Soruka bugu ye karamɔgɔ Dabatungara mobiliba dɔ jɔlen bɛ gidɔrɔn kɛrɛfɛ dɛ a tɛ maa ɲɛsira la dɛ chauffeur de filɛ nin k'i tilen dɔrɔn ka taa mobili yɛlɛ o kan ye a tun bɛ sunɔgɔ la o ni m'o de yira o sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungara min ye chauffeur ye e ko min kɔni sariya dɔnbaliya don de ye karamɔgɔ Dabatungara mana permis sɔrɔ ka ban mago t'a la min mana n jan b'o bolo da karamɔgɔ Dabatungara o tɛna ɲɛ fiyewu sabu n'i y'a lajɛ maa min tun kɛn bɛ ka nin compagnie privée in sɔnsɔn karamɔgɔ Dabatungara a bɛ t'i jɔ maa 60 ni kunkanfɛ la a ko mobili kɛlen ka camion ba in minɛ maa 9 hali olu m'u da la don olu sina ka diɲɛ to ten maa 16 olu sɛbɛkɔrɔ joginna maa 5 b'o la karamɔgɔ Dabatungara k'olu bɛ saya ni balo cɛ o yɔrɔ bɛɛ la kunnafoni mɛnnen min ye Kati ale ni Kita protection civile olu bolila joona joona ni ka Sorobugu Magwɛn banabatɔ k'olu ta ka taa n'olu ye Labitani min ye forow ye olu taara ni ka taa n'olu ye Kati kɔnɔna la min ye ɲininkali de bɛ kɛ mun ni mun de bɛ ka kasara kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'i ye ko jateminɛ karamɔgɔ Dabatungara jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye wulikajɔ dɔ kɛ min ye semaine nationale de la sécurité routière ye k'a yira k'a fɔ sirabanka kasara a cayara fo k'a dama tɛmɛ kalo min tɛmɛna kuma bɛɛ ni mobili ma bin ji la mobili yɛrɛdamaw bɛ taa ɲɔgɔn tu mun ni mun de bɛ yen sira de man ɲi wa mobili de man ɲi wa walima mobili bolilaw de man ɲi wa ɲininkali kɔni o to min bɛ yen nin bɛɛ b'a la sira man ɲi mobili man ɲi mobili bolilaw man ɲi nin bɛɛ de b'a la n'o dun dɔnnen don min ye hali passager ye dɔ b'u la i ɲɛ bɛ mobili jɛngɛnen na mobili foire t'a la fo i bɛ se ka don o kɔnɔ k'i ka wari bɔ k'i yɛrɛ faa cogo di subahanallahi wulibali don dɛ hali passager yɛrɛ nin b'a la compagnie privée 100 bɛ yen a si tɛ norme kɔnɔ alors k'an ka wari bɔ k'an yɛrɛ daji compagnie kana kɛ norme na e yɛrɛ bɛ se ka wari bɔ cogo di i bɛna don mobili min kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ b'a la nin tɛ mobili kalama ye i bɛ don o kɔnɔ sɛbɛlama ye alors te bɛ ka wuli mobili kɔnɔ mobili sen jigɛnnen bɛ ala chauffeur sigilen bɛ maa sɛbɛya guloki t'a kan na mais non i bɛ don k'i yɛrɛ fa cogo di bien sûr kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indicateur du renouveau kɔnɔ o ka bi bɔli don Jabate k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila waati kuruna coy Jabate k'a dɔn jumanata waati sera anw b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni sisan an balima bɔbɔw olu ka jɛmukan bɛ sigi n'olu wulila Ahmed Jakite ale ni Moriw kan ka kuma surafana t'o ma don su in na nɛgɛ ɲɛ 20 an filɛ ka kunnafoni min k'a la segin bi k'o kan nɛgɛ ɲɛ 21 sanga 30 burapile bɛ segin ka na ne ka kuma radio la ni Ala sɔnna sini radio Manca FM min ye 21h30 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sanfɛ Dabaka kɔlɔsili Ahmed Jakite de tun bɛ nɛgɛ la ka kunnafoni lase Jabate Dabatungara wa salam Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn